22 septembre fini nana donc musow cɛw bɛɛ lajɛlen dama ka kan na 22 septembre n'o ye yɛlɛma hɔrɔnya ye bon 22 septembre caman tɛmɛna an b'a olu tun ye tubabuw ka 22 septembre mais den ta o ye yɛlɛma hɔrɔnya ye quoi 22 septembre bɛɛ b'a kalama ne yɛrɛ t'a fêté n t'a fêté mun na parce que a kun fêteli man d'anw ye ka Kidali ko problème to mais sisan an ni sɔrɔsiw kumana an n'u kumana an n'u ye ɲɔgɔn faamu sɔrɔsiw ko 22 a bɛ fêté Mali fan bɛɛ u ko u ye n ka vidéo mɛn n'o ye Kidali ko ye ko 22 ko n ka n sigi a kan k'a bɛ fêté ko Kidali tɛ k'a bɛ fêté fo Jɛnbɛrɛni cɛ n t'a dɔn o dugu min o bɛ sɔrɔ Algérie fɛ donc u ko ma problème a mana kɛ problème fɛn o fɛn u b'a bɛɛ arranger k'a ban donc 22 a bɛ fêté donc dɔw ko u ye cahier de choisi c'est pas sûr mais u kɔni ko Mali fan bɛɛ b'a fêté donc ni Mali fan bɛɛ b'a fêté alhamdulilayi rabil alamina o b'a yira ko yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔla ni yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔla a ka kan mɔgɔw i ka jamana bɔ juguw bolo don min na mɔgɔ tɛ se ka ɲinɛ o don c'est comme n'i y'a jateminɛ silamɛya la silamɛw donna Makan don min hali sini o bɛ fêté i y'a faamu o dɔnkili in bɛ da alibadiri aleyina donc foyi tɛ hɔrɔnya bɔ maintenant ni nanzaraw fana nana ba ko a den bugurisiri muso tafe siribali di tubabu ka na anw ka jamanaw minɛ anw mɔkɛw an tulomasamaw ye wilili kɛ ka jamana purutu la ka kan ta ye ni san yɛlɛma sera diɲɛ y'o de ye quoi olu bɛɛ ye anniversaire de ne y'a fɔ aw ɲɛna diɲɛ yɛrɛ sigilen don anniversaire de kan magantaga kelen kɛra Muhamadu fɛ sallallahu alaihi wa sallam mais san o san mɔgɔw bɛ taa anniversaire don seli kelen kɛra san o san selicini anniversaire don seliba kɛra san o san Noël Pâques donc diɲɛ sigilen don anniversaire de kan n'anw fana ko an bɛna an ka yɛlɛma hɔrɔnya o tali ko k'o kurakuraya surtout bi na an ka wolomasiri wolomasiri tabagaw parce que sɔrɔdasiw de bɛ wele bamanankan na ko wolomasiri tabagaw donc wolomasiri tabagaw n'olu sera ka baara kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka sɔrɔ Asimu n'a ka mɔgɔw kolonɛli cɛ 5 Choguel Ablaye n'a ka gouvernement premier ministre Joko n'olu bɛɛ sera ka diɲɛ yɛrɛ bɔ a kalama k'anw ka yɛlɛma hɔrɔnya b'an bolo n'o finiw bɔra parce que fini bɛ yen fini bɛ yen nin ye an de ta ye fini bɛ yen fini bɛ yen parce que et puis u kɛlen don k'a bɛɛ kɛ i y'a faamu fɛt armée fana ta b'a la tu vois un peu o ye armée ta b'a la sɔrɔdasi musow sɔrɔdasi denw donc Mali bɛɛ fɛn o fɛn bɛ Sénégal kɔnɔ yan mɔgɔ fɔlɔw ka commande nana o banna sisan nin commande ye mun ye nin kɔni nin feereli daminɛla donc ka bɛɛ wele sɔgɔma sini ambassade olu ta bɛ taa IMASI ta bɛ taa a bɛ taa ambassade la a bɛ taa IMASI la donc ni minnu ye weleli kɛ 00 221 00 00 221 77 412 82 40 an bɛ segin a kan 00 221 77 412 82 40 i kɛra Sénégal fan o fan i b'i ta sɔrɔ cogo min na o bɛ fɔ Gambie ta bɛ na semaine mun bɛna da nin kan Gambie ta bɛ taa Gambie donc Gambiens k'u bɛɛ wele i y'a faamu Sila n'a ka mɔgɔw Gambiens hɔrɔnw Gambiens an bɛɛ lajɛlen maliyɛn fɛn o fɛn bɛ Gambie semaine prochaine Gambiens ta bɛ taa Gambie fɛn o fɛn kɔni bɛ Sénégal yan bɛɛ b'i ta sɔrɔ tɛmɛbaga minnu tɛmɛtɔ don wo minnu bɛ yan wo étudiants bololabaarakɛlaw commerçants mɔgɔ o mɔgɔ maliyɛn tɛmɛbagatɔw vacances-kɛlaw sugukɔnɔmɔgɔw mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ Sénégal yan i bɛ weleli kɛ 77 412 82 40 n'o i bɛ se ka indicatif fana k'a la 00 221 77 412 82 40 ni Sénégal kɔnɔ yan bɛɛ ta bɛ sɔrɔ yan'a ka commande wɛrɛw ka na donc franchement dɔw nana u y'o temps o yɛrɛ kɛ donc nin fana nin b'an bolo yan nɔ Gambie ta kɔni Sila n'a ka mɔgɔw Gambiens fɛn o fɛn bɛ Gambie olu ta bɛ taa semaine wɛrɛ an bɛ taa n'o ye Gambie week-end kɔnɔ donc ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada k'a fɔ fini Asimu ɲaga cɛ i yɛrɛ bɛ ka to ka ne layɛ sisan nɔ hurrah hurrah nin fana tɛ Afrique Putin tɛ yan i y'a faamu donc a ka finiw filɛ nin ye alhamdulilayi
ya mun be a kana no fe jona de ya couleur bɛɛ b'a la ya couleur bɛɛ b'a la donc ka sɔngɔ fana fɔ tafe 3 o ye 1000 tafe 3 1000 Mali la 600 don mais n'i bɛna n'a ye yan i y'a faamu fini o fini i bɛ dédommagement sara tafe 3 o tafe 3 donc n'i y'o dédommagement bɔ a la maintenant sa o ka kɛ 800 jate donc 1000 a bɛ yan nɔ fɛn tɛ fara a kan a fɔlen filɛ nin bɛɛ ye i y'a faamu tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o bɛ tiga fara cɛ a ba kelen don donc a fɔ bɛɛ ɲɛna nin ye 22 fini don ne yɛrɛ kɔni ka denbaya ta tɛgɛrɛkɛ taara n'o ye a mɛnna la o taara koyi ambassade i y'a faamu i ye cɛ nin ye fulaw ta an b'o bila nin ye boliw ta ye fulaw boli ambassade boli fulaw ta ye ambassade fula yɛrɛ ka ca ambassade la dɛ mɔgɔ de bɛ nin ko in ɲɛdɔn bilen donc bɛɛ ka na bɛɛ ta bɛ sɔrɔ fini na a caman ba den de bɛ yan bɔrɛ kelen de dayɛlɛ la mais a kɔni bɛ ka taa dɛ i m'a ye an yɛrɛ obligé ra k'u tigɛ pour que a ka teliya quoi donc maliyɛnw nin ye 22 finiw ye o de kun y'o k'o yira o la quoi 22 finiw don donc a filɛ donc ka yira o la 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya layila ni tɔ Afrique dugu dɔw n'aw yɔrɔ t'aw bolo o y'a kungo ye an kɔni ta b'an bolo wa an b'an ta fete koyi an ka jamana y'anw de ta ye n'aw ban ka sa n'aw y'aw ban ka saya wusaya ni malo ye aw bɛ malo anw kɔni anw bɛ saya wusaya ni malo ye Asimi ye saya wusaya ni malo ye bɛɛ ko a menacelen don bɛɛ ko plan b'a kama mais hɔrɔnya ye hɔrɔnya de koyi o y'o faamuya donc a y'o sɔrɔ a fa la parce que ni misidennin kɔrɔ ni sokɛ kɔrɔla a bɛ k'a fa ye ni somuso kɔrɔla a bɛ k'a ba ye i y'o faamuya mɔgɔ minnu wolola kɛlɛ kɔrɔ ka mɔ kɛlɛ kɔrɔ i y'a faamu n'o sirala kɛlɛ ɲɛ o kɛra kɛlɛ kɔrɔ ɲamaden anw ye bamananw ye bamanan kɔrɔ anw ye cɛfarinsiw de Mali bɛɛ Afrique bɛɛ b'o kalama histoire la fo n'i tugu i b'a dɔn bɛɛ ko Mali ye cɛfarin dugu i b'o dɔn bɛɛ fɛn bɛɛ sɔsɔli bɛ Mali ko la fo cɛfarinw bilali san 1,000,000 anw kɔfɛ Mali kɔnɔ Afrique kɔnɔ ni cɛw bɛ bɔ maliyɛn dɔ bɛ bɔ an ye cɛw de koyi ka siran kɛlɛ ɲɛ ka wolo kɛlɛ kɔrɔ ka kɔrɔbaya kɛlɛ kɔrɔ ka kodɔn kɛlɛ kɔrɔ ka siran kɛlɛ ɲɛ ni i kɛra kɛlɛ kɔrɔ ɲamaden anw tɛ ɲamaden anw m'an ta bɔ tubabuw bolo koyi k'an bɛɛ fa on s'en fout parce que an tɛ fuwaden a la ni masakɛ mun ye fuwaden o y'o n'u ka jamanadenw kun ni masakɛ kɛra fuwaden jamanadenw bɛ wuli ka masakɛ kɛ cɛ ye ni tɔw y'u sigi k'u ta lajɛ n'u y'olu ka jamana fili o kun y'o kɛ mais anw ta tɛ fili koyi an ka menacer k'an bɛɛ fa i y'a faamuya wa mɔgɔ min ye tubabuw kɛ an mago de b'a tɔw la one love à vous tous Kana Balaba 22 ka a ɲuman yira n na finiw bɔra one love à vous tous